Bamakɔ n'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tani bɛɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma nin jɛmukan min n'an k'a ma ko tunkarankew ka kɛnɛ a dabɔlen don aw de kama maliden minnu bɛ taama yɔrɔ la minnu bɛ taama sira la minnu sigira jamana wɛrɛ la jɛmukan in dabɔlen don aw bɛɛ lajɛlen de kama aw maa joli joli bɛ yen n'a kɛra sababu ye a ka dugu a ka jamana ka yelen mɛnɛ ka kɔlɔnbaw se ka dɔgɔtɔrɔsow dilan min ye kalansow k'o dayɛlɛ o ma sɔrɔ foyi la i k'a dɔn taama sira fɛ sabula aw yɛrɛw bɔra dugu minnu na dugu ka gɛlɛn dugu jalanw don i k'a dɔn fɛn tɛ sɔrɔ o kuma an ka foli ni tɔnɔ bɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ ma aw minnu bɛ jamana kɔ kan an sigira an ka kɛnɛ kan nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔgɔ ye Mamutu Kamara maa min b'a ni bɔda cɛ sɛbɛnfurako la o ye Buwa Jabate ye jɛmukan a kɛba Abudu Ture Daba Tunkara asuwalen bɛ arajo jɛgɛfɔ la i k'a dɔn Abudu i k'a dɔn dugu jɛra dugu jɛla karamɔgɔ wa tile fana gana fɛn min tilala fana t'o ye olu dunna fɛn ye selifana seli ye o fana kɛla ka ban an bɛ se k'a fɔ minnu bɛ jamana fan wɛrɛw fɛ minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a dɔw la olu n'anw tɛ waati kelen na nka anw kɔni fɛ yan mun bɛ yan o de ye nin ye selifana selila anw fɛ yan a selila tile fana dunna ayiwa i k'a dɔn tile kɔni a kɔrɔtɔla nganganganganga bi ye dimanche fana ye kɔɲɔmusow ni kɔɲɔkɛw olu ni muso ni mɛre ɲɔgɔn ye furuw fana sirila o caman de ala k'a ni ya rabbi Allah inshallah Abdou dafa kunnafoni jumɛn bɛ i k'a dɔn taamadenw kan minnu salo an b'o kɛ bi karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a bɛ waati dɔɔni bɔ an bɛ taa ni ka segin kɛ malidenw ka cogoya kan minnu bɛ arabu jamanaw na ka taa min ye Kuwait ye ka taa bila min ye Arabi Saoudite yɛrɛ ye gɛlɛya bɛ maa caman kan an balimamuso dɔw bɛ yen nɔ olu tun ye u kulekan bɔ waati dɔ la an y'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ min ye ka wuli ka jɔ kɛ o kɔni kɛra nafa ye u ma nka gɛlɛya dɔ bɛ yen hali bi sabula min ye Mariam Samake min bɛ laban in na n'a ye video kɛ an yɛrɛw ye kumakan in latɛmɛ ka tila ka dɛmɛ ɲini wuli ka jɔ kɛla maa caman fɛ lasigidensow b'o la maa wɛrɛw b'o la a yɛrɛ kumakan bɛ an bolo yan nka gɛlɛya min ye bi karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye k'a fɔ min ye Mariam ye a bɔla patron fɛ yen nɔ a dɛmɛna a ka kalo sara kun ye fɛn min ye n'o kun y'a ka hakɛ ye o sɔrɔla nka min ye Mariam ye a lasagolen bɛ yɔrɔ dɔ de la an k'a ma ko centre in tɛ kasobon ye mais n'u ye maa minnu minɛ n'a ɲɔgɔnna na u b'u lasago sani waatini cɛ nka mun ye kuma minnu bɛ ka fɔ a ye an bɛ se k'a fɔ nɛgɛli kumaw don don o don i bɛ taa sini i bɛ taa sinikɛnɛ an ye réservation kɛ nin don in na jɔnni bara k'o fɔ minnu bɛ k'o fɔ a ye o ye Mali ambassade maaw ye donc kumakanw kɔni n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu b'a la majɛw de don parce que u bɛ k'a yirala k'a fɔ mɔgɔ si tun tɛ centre la maliden na maa minnu nana bon an dun y'a ye k'a fɔ an balimamuso wɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'o ye Aisha Traoré ale fana tun bɛ ni gɛlɛya kelen kɔnɔna na nka Aisha bɔla Arabi Saoudite ale donna Mali la yan nɔ o bɛɛ y'a sɔrɔ Mariam bɛ centre kɔnɔ u k'a ma ko min ye nali ye ko gɛlɛya b'a la hali bi donc o de b'a jira an na k'a fɔ fɛn minnu bɛ sen na a dɔw la majɛ b'a la n'u fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka kɛ walasa an balimamuso in a bɔla jɔnya juru kɔnɔna na nka a bɛ se ka sura sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ kumakan b'an bolo an tɛ fara ɲɔgɔn kan ko lamɛn a ye min fɔ o fɔ n ye n k'o lamɛn d'accord salamu alaikum Mariam Samake de don ne de tun ye video kɛ nin y'a kalo damadɔni ye Facebook kan ka dɛmɛ ɲini Mali autoritew fɛ ani maliyɛnw fɛ yani nga kuma daminɛ n bɛ maaw fo minnu ye n wele ka hakilila sigi n b'u bɛɛ lajɛlen fo tata min b'a la CSDM Jeda Madina Riyadh Kwangokaw Bamakokaw ani Damam Makan n ka foli b'u bɛɛ ye u bɛɛ ni ce u bɛɛ ni baraji n ka foli bɛ ambassade n ka foli ba b'u ye u sera ka n ka passeport sɔrɔ ani n ka sara tɔ n ka patron na alhamdulillah u nana n bila centre dɔ la ambassade mɔgɔw nana n bila centre dɔ la centre d'accueil dɔ don o maliyɛn dɔw yɛrɛ tun bɛ yan ale taara le 21 passé ale taara Aisha Traoré n ka foli b'a ye réservation dɔ tun kɛra ko le 14 Kometa Mali la je sais pas n t'a dɔn min y'a kɛ a bɔra ma mais halisa n bɛ weleli kɛ u k'a lajɛ halisa n ka taa so n bɔra dekun belebeleba la mais dekun dɔ bɛ yen halisa donc n b'a ɲini na ka taa so de olu tun ko place tɛ ka sɔrɔ ko réservation ka kɛ ko place tɛ ka sɔrɔ halisa n b'u wele ambassade mɔgɔw k'a lajɛ ani maliyɛn tɔw minnu bɛ se ka dɛmɛ min kɛ u k'o kɛ u k'a lajɛ place ka sɔrɔ n ka se ka taa so inchallah
bɔlen kɔ n bɛ weleweleda kɛ n balimamusow ye ani n balimakɛ maliyɛn bɛɛ k'i janto agence mɔgɔ ninnu na agence mɔgɔw ka commissaire ninnu bɛ galon tigɛ ka mɔgɔw bila ka na yan u bɛ galon de tigɛ k'aw bila ka na yan aw bɛ sara nin na ni sira tɛ saraw la donc u b'aw feere arabuw ma jɔnya de la donc n'aw sera yan kɔni n'a ye problème sɔrɔ u t'u da don a la fiyewu u t'u da don a la donc ni min ka di arabuw ye u b'o de k'aw la b'o welewelemada kɛ bɛɛ la bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la mɔgɔ si kana don u ka kumaw la u si tɛ tiɲɛ fɔ ne b'a la yan ne b'a dɔn n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ ni ca ni baraji ni autorité yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ hali ka ni visa ninnu yɛrɛ k'a interdit mɔgɔw kana na yan quoi hali n'u dogo togo kana se ka bɔ ka na yan n ka foli b'aw bɛɛ ye. Voilà, karamɔgɔ dɔ b'a Tunkara. Voilà. Ne kun ye Mariam Samake. Voilà. Abdou, voilà, muso ye kuma laban min fɔ ne bɛ n suwa la autorité tɛ se ka mɔgɔ interdit u tɛ se ka mɔgɔ bali k'i tɛ bɔ. D'accord. N'u bɛ se ka mɔgɔ bali k'i tɛ bɔ Abdou i k'a dɔn min ye jahadi ni gɛlɛya min y'an ka jamana den sɔrɔ taama siraw la i k'a dɔn ani wulikajɔw la a t'o sɔrɔ. Sabula i k'a dɔn jamana bɛ dangan min na tiɲɛjɛla fɔli ɲɔgɔn ye o tɛ teriya tiɲɛ. Maliyɛn b'i bɔ de i k'a dɔn i ko kabako i k'a dɔn kangari b'i da ɲɛfɔli b'i kɛ. Wariw ni fɛnw bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ka se mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min k'a fɔ taama cɛjugu dɔ bɛ a man ɲi i mana fɔ cogo cogo dɔw b'a kɛ ni hakili b'a la a bɛ ne ka san tan ni kɔ bɔ Libi gɛlɛya ka sɔrɔ Kadafi ma san anw fɔlɔ de y'a fɔ an ye mɔgɔw wele maa minnu bɛ kaso la u b'an wele k'a fɔ nin bɛ Libi sira nin bɛ Libi sira mais hali sisan i b'a sɔrɔ dɔw bɛ Libi sira la ka se ka foyi t'a la bon voilà donc c'est un problème bon i k'a dɔn il faut que jamanadenw ka fɛn kelen faamu i bɛ bɔ don min k'i bɛ taa fɛn ɲini autorité faamaw t'a fɔ i ka taa i t'i sar'u la faamaw t'i taali kalama nka n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i hakili bɛ jigin maa fɔlɔ minnu na o ye autorité bon c'est compliqué donc n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn n'a bɛ se ka faamuya o de ye yanni k'i jigi da faamaw kan yanni k'i jigi da i k'a dɔn maa wɛrɛw kan yanni ka kule k'a bɔ ko o ko n'i ma ɲɛ i b'a kɛ ko tungana ta don i k'i hakili sigi a fɛ k'a jateminɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka sɔrɔ k'i ka taama bolo la denni Ala de y'a porokoto Ala de y'a porokoto n'o tɛ maa dama min tora nin ko ninnu na arabu jamanaw na n'u dɔnnen tɛ ni bɔ ma k'a kalama dan t'a la caman nana ni gɛlɛyaw ye a dɔw yɛrɛ nana u kunkolo wulilen don sabula i mana taa gɛlɛya sugu dɔ bɛ yen n'a tora k'i sɔrɔ Ala de bɛ fari kɛ i kunkolo bɛ tiɲɛ i kunkolo tiɲɛ bɛ ne bɛ na i tɛna se ka fɛn ɲɛfɔ naam Karamɔgɔ dɔ b'a Tunkara ka dɔ fara i ka fɔlen kan min ye dɔwɛrɛw bɛ yen nɔ olu ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la ka fara nin bɛɛ kan n'an hakili b'a la denmisɛnnin dɔw delila ka na npogotigininw don ka bɔ min ye olu kun tɛmɛtɔ don Libi jamana fɛ k'a fɔ k'u bɛ kɔgɔji tigɛ nka a caman bɛ yen nɔ u ye gɛlɛya sɔrɔ a dɔw yɛrɛ nana ni den ye den min bɛ yen nɔ n'u jɔra a la kɔnɔbara la o tɛ den yɛrɛ fa dɔn sabula u kun nɛnɛ bɛ ka don bɛrɛ la mɔgɔ dɔw bɛ don u kan sufɛ mɔgɔ ka kɛ to kuma a fɔ kun ye walasa ka se ka faamuya a nana laban dɔw ni kɔnɔbara nana dɔw ni denw nana u tɛ denw yɛrɛ fa dɔn donc musow ka tunga fa ni cɛw ta tɛ kelen ye gɛlɛyaba bi fɛn in na an kan ka jɛ ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka fléau kɛlɛ oui Abdou i k'a dɔn fléau kɛlɛli i k'a dɔn a bɛ bɔ an yɛrɛw de la i k'a dɔn autoritéw i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri faama bɛ se k'a fɔ cogo di ko e tɛ taa tunga fɛ e bɛ baara ɲini na baara t'i bolo nasɔngɔ t'i sɔrɔ Mali faama bɛ se k'a fɔ maa tɛ bɔ jamana da fɛ baara tɛ sariya yɛrɛ la alors u tɛ se mais kuma tiɲɛ fana ye min ye il faut que i k'a dɔn yanni n ka nin ko in dabɔ est-ce que a ɲɛ bɛ sɔrɔ wa yalima ni n dara kɔlɔlɔ t'a la sira la est-ce que i bɛ se ka taa ka segin ka sɔrɔ ma gɛlɛya sɔrɔ bon o bɛɛ de y'a ye donc wajibi don anw ka rôle don anw ka rôle ye mun ye o de ye n'an bɔra min kalama ka jamanadenw ladɔnniya i k'a dɔn o ladɔnniyali a ɲuman fɔli i k'a dɔn mɔgɔ k'a faamuya a cɛjuguya fɔli i k'a dɔn o fana ye wajibi ye anw ma walasa mɔgɔ bɛ se ka kisi i k'a dɔn kɔlɔlɔ caman ma naam karamɔgɔ dɔ b'a Tunkara n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Faransikaw fɛ yen nɔ kununko olu fana tun bɛ taamaba la janko taama min bɛ yen nɔ n'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de tun ye furancɛla fanga min bɛ an fɛ yan nɔ ka se ka o dɛmɛ o taama kɔni bɛ labɛn kosɛbɛ min ye tunkarankew ka jɛrɛjɛkuluba 16e maaw fɛ u bɛ u ka hakililaw di olu yɛrɛ ka hakilila ye fɛn minnu ye fɛn minnu kan ka kɛ janko tunga koɲɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na nin wagati in kɔnɔna na sabula u ka faamuyaliw la an bɛ transition kɔnɔ transition ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen min kɔnɔna na fɛn caman bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ ka fanga di politique mɔgɔw ma sabula bi n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi o ye tunkarankew bi yɔrɔ minnu na u ka sɛbɛnfura ko o ye gɛlɛya ye
gɛlɛya wɛrɛ mun bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara o ye ka u yɛrɛ hakɛ dɔn ni maa hakɛ min bɛ nin jamana na maliyɛn ni maa hakɛ bɛ nin jamana na o fana ye gɛlɛya dɔ ye n'u fana bɔla yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ to o yɔrɔw la k'u ka wariw bila ka na wariw kan ka don da minnu fɛ a caman bɛ yen u bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ dugukolo ko la dugukolo min bɛ yen n'a bɛ maa 3 maa 4 tɔgɔ la olu dun bɛ jamana kɔkan de la o wulikajɔ ka na a ka gɛlɛn tuma dɔw la ni kiiri kɛla a datijaw la o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ni minnu bɛ fɛ ka min ye ATT-bugu fana sɔrɔ logement sociaux u da bɛ se ka don o la cogo min na minnu bɛ fɛ ka forow sɔrɔ offices kɔnɔ o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na état généraux yɛrɛ k'o de kan ka kɛ tunkarankew ka bugun kan walasa k'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen donc je crois que o ko bɛ senna bi Faransi min ye o kun ye kununko ye nka bi fana weleli kun kelen bɛ 16e kelen fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i kun da Belgique kan Belgique n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ seginna tɔnba ni o ye Nations Unies ni ONU ye u caman bɛ yen nɔ u ka jabala bɛ kɛ o yɔrɔw la u ka bureau dɔw b'o yɔrɔw la minnu fana bɛ yen nɔ ni olu lamɛnnen bɛ kosɛbɛ ka taa ka t'u ka dusumakasa jira k'a fɔ fɛn minnu ka kɛ Mali kɔnɔ bi fɛn min don u t'a fɛ sabula a yelen bɛ k'a fɔ i n'a fɔ mɔgɔw caman bɛ yen u sigilen bɛ ka bila Mali la de donc k'a jira k'a fɔ u bɛ an ka cɛmancɛ fanga u b'a kɔkɔrɔma don wa ni sen ta maliyɛnw dama wililen tɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ ye farafin ye o jamanaw la n'u bɛ se ka voyager tile kelen taama walima sɔgɔmada kelen taama n'u bɛ se k'i se Belgique u kɛlen bɛ ka wele bila o bɛɛ ma walasa u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Belgique bi walasa ka se ka taa yira faamaw la k'a fɔ Nations Unies ɲɛmaaw la k'a fɔ transition fanga u k'a dɛmɛ walasa an ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ. Oui, mais i ko taama dɔ kɛra kunungo Faransi jamana na CEDEM de ye taama kɛ wa yalima CEDEM de ye taama in labɛn. CEDEM tun bɛ taama labɛnbagaw la. Ale tun bɛ taama labɛnbagaw la. Alors a taama ko kɛra cogo di? A taama a bɛ se ka fɔ an bɛ se k'a fɔ a kɛla a daminɛna hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la o kɔni hakililajiraw de tun don i n'a fɔ Faransi jamana ni jamana tɔw dɔw la i b'a sɔrɔ sariya bɛ mɔgɔw bolo hali dunanw de don ni ko b'aw ka jamana kan k'aw ka wulikajɔ kɛ walasa ka se k'aw ka position yira d'abord a kɛkun de ye walasa k'a jira k'a fɔ Mali ni Faransi barinya an bɛ se k'a fɔ teriyaw b'an ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛdiɲɔgɔnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman na nka maliyɛnw bɛ wulikajɔ min na bi kuma dɔw la mɔgɔw kana faamuya k'a fɔ k'o ye Faransi jamana de kɛlɛli ye nka kuma dɔw la i b'a sɔrɔ Faransi jamana kɛlɛcɛw u ye ko dɔ kɛ u man d'ale Faransi ka den dɔw ye donc kuma caman i b'a sɔrɔ nin wulikajɔ ninnu na tubabu dɔw yɛrɛ bɛ fara wulikajɔ kɛbaaw kan walasa ka se ka hakɛw ɲini ani fɛn minnu ka kɛ a ka se ka faamuya ani k'a kɔn ka a jira diɲɛ mɔgɔ la donc an bɛ se ka fɔ a bɛ se ka bila o minɛn de kɔnɔna na. Abdou i k'ale ka kɔrɔfɔ in i k'a dɔn wulibali don an bɛ donni minɛ ko bi min ye politiki mankan ye ani politiki yɛrɛ dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don bi camancɛ fɛngɛ baara kan i k'a dɔn min ye juma tɛmɛnen ye Bamakɔ yɛrɛ taamaba kɛra a ɲɔgɔnna jama ma deli ka bɔ abada i k'a dɔn ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ fanga dɛmɛ walima u bɛ maa dɛmɛ o b'a jira k'a fɔ ko dɔ waati sera Abdou i k'a dɔn kɔkanmɔgɔw olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ jamana ko la tɔgɔ tiɲɛ ni dusukasi ko caman bi fɔ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ kɔfɛmɔgɔw b'a mɛn cogo min na cɛjugu la walima a kalennenya kun kan a b'u ni tɔɔrɔ siga t'o la donc wajibi don bɛɛ ka bi k'i hakilina jagabɔ jamana bi danga min na an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min a bɛ se ka an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo jumɛn na o de ye hakili ɲuman kura taafan kura dɔnsen kura i k'a dɔn a bɛɛ jate ka minɛ démocratie nafuradama Mali kɔnɔ i k'a dɔn san 30 a t'o jɛ san 20 ni kɔjan kɔnɔ a b'o la donc a yira k'a fɔ fiɲɛ bɛ caman na n'o ye sariya bolo ye o fiɲɛ bɛ yen tunkarankew ka ayiwa côté la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna i da sera a ma hali bi n'a ka bi tunkaranke ye maa hakɛ joli ye k'a jate bɔ ka taa dɔn o ma se ka kɛ o ye gɛlɛya ye tunkarankew ka sɛbɛnko hali bi n'a ka bi i k'a dɔn maa caman de kɛlen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ baara tiɲɛna sigiyɔrɔ tiɲɛna sɛbɛnko sɔrɔ cogo la sabula carte nina ani passeport ko a kuma ka ca donc min ye wulikajɔ kura ye o ti sɔrɔ abada fo tunkarankew yɛrɛ ka o de ɲini faamaw fɛ an ye maa joli ye a ye n'an dan an ka sɛbɛnko u sɔrɔli i k'a dɔn a bɛ nɔgɔya an ma cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɛlen ye wajibi de ye donc tunkarankew k'a k'u cɛsiri tiɲɛ don dɔ ka fara transition kan dɔ farali transition kan i k'a dɔn mago ni mago min b'a la ani hami ni hami minnu b'a la a bɛɛ lajɛlen da bɛ jira ɲɔgɔn na walasa baara ka kɛ siɲɛ kelen kɔrɔfɔ ɲɛna karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ to o gun kelen kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ se k'a ye fana k'a fɔ fɛn wɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ mun bɛ ka tunkarankew tɔnsi jɔ o dɔ ye maaw bɛ sigiyɔrɔ minnu na sigiyɔrɔw la dɔw bɛ k'a jira k'a fɔ janko minnu bɛ Faransi bolo kan k'a fɔ kabini waati laban in na ni gɛlɛya misɛnnin bɛ ani Faransi cɛ o dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye sɛbɛnfurakow yɛrɛ o bɛ nin ka gɛlɛya dɔɔnin sabula olu bɛ u ka
formalité minnu rempli a bɛ kɛ siraw de fɛ ni o internet siraw ye demandes ni fɛnw tun bɛ wagati minnu kɛ traitement na n'a bɛ sɔrɔ joona ani rendez-vous ko ko si t'a a cogo la bilen donc o fana bɛ n'an ye k'an yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ mun ni mun kan ka kɛ hali bi wulikajɔ kan ka kɛ n'o y'a sɔrɔ sira min kan ka taama walasa gɛlɛya misɛnnin minnu ka don kow la o gɛlɛyaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na walasa gɛlɛyaw kana kɛ gɛlɛyabaw ye tagalen ɲɛfɛ voilà donc o fana ye inquiétude dɔ ye o fana ye inquiétude dɔ ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu i b'a lajɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ a bɛ segin ka na bien Mamutu Kamara an b'i fo k'i waleɲumandɔn Abdou Touré an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn Duwaku furajɛ in na maa caman y'an wele maa caman y'a ɲini k'a fɔ kunnafoni b'u bolo ka d'an tulo kan o tuma an ni ayiwa tunkarankew mɔgɔw famana kuma ma nɛgɛjuru b'u bolo jamana kunkanko la kunnafoni o kunnafoni bɛ yen n'o kan ka kɛ kunnafoni sɛbɛ ye walima kunnafoni ɲɛnama ye n'o kan ka da jamanadenw tulo kan u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bɔ aw de fan fɛ aw tunkarankew o tuma an bɛ nɛgɛjuru labila maa o maa n'i bɛ jamana kɔ kan ni hakilina b'i la faso jɔ la kuma b'i bolo k'a fɔ an ye faso jɔ la nɛgɛjuru b'i ka bolo kan i k'a dɔn a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ maa o maa n'i bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn k'a daminɛ Kayi fo Kidali e ni weleli man kan nin émission in na ɔ nɛgɛjuru sira a ka ca 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 voilà Mamutu je crois que alors nɛgɛjuru b'a ka bolo kan an ka foli tanu bɛɛ ka ɲɛsin kanubaw ni lapasabaw ma farafin jamana chinois jamana arabu jamana américain jamana madame Ba min Fatumata Jara Pupe ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen nɔ a ko k'a ka foli f'i ɲɛna k'u fana bɛ wuli ka jɔ ba la janko min ye u ka bureau ye bureau fédéral ka ɲɔgɔn kɛ maliyɛn minnu bɛ état la k'a lajɛ min ye camancɛ fanga ye u bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min na k'o baara fana bɛ olu bolo bi. Très bien 00223 20 24 67 29 00223 20 24 78 78 Mamutu Kamara i k'a dɔn an kelen bɛ ka kule k'a bɔ maliyɛnw na maliden minnu taamana minnu bɛ taama sira la nɛgɛjuru b'a aw ka bolo kan 00223 20 24 76 29 jamana jɔli i k'a dɔn a dabɔra maliden bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina jamana jɔ la i k'a dɔn dɔw ko camancɛ fanga dɔ ka fara ka dɔw k'a kana kɛ a mana tigɛ Dawuda Dala i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na o de ye jamana in a bɛ ɲɛnabɔ cogo min gɛlɛya ni gɛlɛya min ye jamana in sɔrɔ ni dugawu ni barika tɛ an kun bɛ to a la dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum allo salamu aleykum waaleykum salam aba bisimila jɔn don Jiriba Tarawele dɔ ka bɔ Guinée Équatoriale Jiriba Tarawele Guinée Équatoriale Jiriba i k'a dɔn a kuma b'aw bolo mais ne ta ye foli de ye n bɛ dugawu kɛ n bɛ dugawu kɛ an b'a fɔ Ala ka camancɛ fanga nin an b'a fɔ Ala ka aw dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ cogo min ni Ala sɔnna voilà aba Tarawele k'an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Guinée Équatoriale amina yarabi merci bien i ni ce merci beaucoup 00223 20 24 67 29 20 24 78 78 jɛ ka fɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum allo Abdou i k'a dɔn maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn u ka kungo ka ca gɛlɛya ka ca nin y'a kɛnɛ camancɛ fanga i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka i niyɔrɔ ɲini niyɔrɔ ɲini bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ni fɛn min b'a la ni fiɲɛ b'o la walima keleku b'o la a ka sigiyɔrɔ la nin y'a fɔ waati ye 00223 20 24 67 29 20 24 78 78 jɛ ka fɔ allo 00223 20 24 76 29 an tile allo somɔgɔ bɛ di an bɛ Ala tanu jɔn don Chomar Wage Congo Pointe Noire an tulo b'i la Wage nba an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye donc ni bɛɛ lajɛlen fɛ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ transition ka mɔgɔ an ka dɛmɛ b'u ye an b'a ɲini politicien bɛɛ fɛ bɛɛ ka transition dɛmɛ maa si kana fɔ ko jibiri ko datigi ma kɛ ko campagne bɛ kɛ dɛ awɔ an tɛ jɛn n'a ye an tɛ population dɔ ko ni jamana datigi nana a bɛ di population mɔgɔ ma mais ni datigi mana sibiri n'i bɔra ni min y'i sɔrɔ i yɛrɛ de sɛnɛ u y'a ye min tɛmɛna Ismaïla Sise la
o ma to masila o kɛra donc a ka bɛɛ lajɛlen ka transition dɛmɛ ni fɛn bɛ fara ka fɛn ka fara kan o jamana basigi a bɛ di suru ma militaire ye jamanadenw de ye jamana jugu tɛ yen u ko donc suru professeur ko u k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw de ye militaire ye jamana jugu tɛ jamanadenw de don. Merci bien, Wagé Congo Brazza, 00223. À Congo Pointe Noire. 00223 20 24 66 29. Ancle. Yo. Abdou. Allô? Oui, allô? Ancle. Non. Ikunta. Kamara. Kamara? Radio Jagafora. Awo Jagafodo, ni filla. Sumo. Sumo kene. Kamara. Oui. Awo Dabado. Ancle. Ancle, Sumo. Amara Jondo. Mamadou Gassama Kaba Italie. Mamadou Gassama, buongiorno. Buongiorno, come stai? Come stai? Tutti bene? Bene, grazie. Bene, gracias. Tutto posto. Magari giusto la metto, dongo da me. Aywa o jaranye. Polido. Kwami malien befo Italie. Merci bien. Oubelame. A jaranye iniche. Merci. 00223 20 24 66 29. Le 20 24 78 78. Djekafo. Dobe Negadurula. Salam alaikum. Allô? Soy 20 24 66 29. Salam alaikum. Allô? Allô, Chomar Wagé, akunti garade. Ah, Chomar Wagé, ok, akunti garade, d'accord. Bismillah. O tɛmɛnen kɔfɛ population tɔ minnu bɛ yen mɔgɔ si kana fɔ k'i kuma b'a fɔ ko y'a fɔ ko ye CEDEAO ka mɔgɔ dɔ gɛn ko o man ka kɛ n'a ye min kɛ min tɛ bɛn jamana la jamanadenw ɲɛ o bɛ taa de a bɔra yɔrɔ min a bɛ taa yɔrɔ de la. O ye tiɲɛ ye. loi min bɛ bɛn an ka jamana la. loi min bɛ bɛn an ka jamana la ni dunan nana i bɛ loi de respecter. Loi mi ni o manganga jamana na ma dunan do kaya. Ayi. Bon, merci Wagé. Abiko mi ka Negaduru tigara. Oui, effectivement. Ah oui. Donc, 00223 20 24 76 29. Allô? Allô? Oui, allô? Somɔgɔw kɛnɛ. Baasi tɛ Amila. Tɔgɔ ni jamu b'an wele ka bɔ min? Wagé de bɛ sariya ka don. Wagé i ka nɛgɛjuru tɛ ka sɔn. D'accord, an b'i lamɛn. Awɔ. Wagé bisimila. Tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛ bɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni bɛɛ gɛrɛ ka transition dɛmɛ ka taa. I y'a faamu wa? N y'a faamuya. A si kana fɔ ko i bɛ jamana transition mɔgɔw lagosi ka premier ministre lagosi an bɛ jɛn n'a ye bi a bɛ jɛn n'a ye sini. Ayiwa. Ni maa maa y'a ɲankili tɛrɛ mɔgɔw lagosi kɛ premier ministre an ka bɛɛ premier ministre Mali bɛɛ bɛn ni mɔgɔ dɔ. Ɲɛmaa de don président Mali bɛɛ ɲɛmaa de. Awɔ. Donc ka lagosi ka ca ma an bɛ ɲangi ni ni kaso san mugan ka kan an bɛ don a la. Ni ni ka si kaso ka kan an bɛ don a la. Awɔ. D'accord. I y'a faamu. A faamuna. A faamuna Wagé. Merci bien. Il faut la dire. Congo ta loi min bɛ yan nɔ o de kan ka boli bɛɛ lajɛlen kan. Est-ce que yan nɔ n'i ye dɔ sɔsɔ dɔrɔn i bɛ si kaso la ou i bɛ ɲangi san wolonwula hakɛ min ka segin i bɛ don a la. I ye jamana ɲɛmaa bonya de. Awɔ. D'accord, merci bien. Mais k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa nana ko i b'a dɔgɔya ou i bɛ premier ministre dɔgɔya. A ye fɛn bɛɛ kɛ a b'a kɛ Mali de. O ye tiɲɛ ye. Merci bien. Merci bien Wagé. Merci bien Wagé ni ce. 00223 20 24 66 29. Malidenw mana bɛn min kan an b'o de kɛ malidenw mana bɛn min kan an bɛ jɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an tile. Allo. Allo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bisimila jɔn do. Dawa de do. Iyo. Tunkara. Marhaba. Tijani Sangare de do ka bɔ Angola. Tijani Sangare Angola an tulo b'i la Tijani. Awɔ an bɛ ka wele dɔrɔn ka foli k'aw la. Aw diyara n ye. Vraiment Dawa i ka émission in a bɛ ɲɛnafin bɔ an na kɔfɛ kosɛbɛ. Eh ben merci bien Tijani, merci bien. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka barika don radio so Ala ka barika don a la. Ami. Ya Rabbi a ma ka bila kɔrɔ ye a kana bila dɛsɛ ye. Ya Rabbi Allahu ami. Mais Daba n bɛna min f'u ye. O fɔ. Mali. Daba Mali ko ma nɔgɔn dɛ.
n'a dilanbaga nana an bɛ wuli o nɔfɛ k'an b'o gɛn n'a tiɲɛbaga fana nana an bɛ wuli o nɔfɛ k'an bɛ n'o gɛn o donc o la maliko kan ka kɛ cogo di sisan. ayiwa naam. daba maliko ma nɔgɔn dɛ. a ma nɔgɔn. an bɛ jɛ an bɛ dugawu kɛ maliko an ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo ala k'a di o tigi ma. ya rabbi Allah. a fana bɛ min bolo n'an ka hɛrɛ bɛ nin bolo halisa ala ka nin to an kunna. ami ami Tidiane merci bien. ni maa min ko ko ale ti nin ye ya rabbi a ma ala k'o faga k'a k'o kɔfɛ. ami ami. tunkara n baw di. merci bien. i ka foli don. a diyara n ye. 00223 20 24 76 29 allo. allo oui. allo. Daba Tunkara. naam. i ni tile. somɔgɔ bɛ di. i Tunkara. aba jɔn don. Abdi tonton de do. Moussa Kulubali Paris. Moussa Sabali. Monsieur Koulibaly depuis Paris, comment allez-vous? Mais Tunkara, il y a un problème. Parce que après, Moussa ne doit pas beaucoup. Et bah, moi je ne comprends pas. Ah, ma comment du coup, à qui tonton do? Aïe, Aflao. Ah, non. Comment tu veux aller Fanabada? Wasa ne problème ça dit. Ah, Wasa y tente de. aïe, vas-y. Voilà, allez ni Camarake Libreville ou tonton de né. Ah ouais, tout à fait, tout à fait. Oui, allô? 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 00223 20 24 67 29. Alors, M. Koulibaly, cadre téléphone, je pense qu'il va revenir. Allô, oui, bonjour. Bonjour, ça va? Oui? Ça va? Ça va? Atike. Mba. Alhamdulillah. Jondo. Yuba Jara. Kabomi? Kabo Dumazana. Aïe. Yuba. Ah. Émission double do ma minumbi jamana kwaka. Merci bien Jara. Ah, ok, merci. 00 223 20 24 67 29. Allô? Allô, oui? Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam. Daba. Nam? Ina Amadou Korbasité. Amé Alatano. Allô? Oui, oui. Soumoro. Ouais, Issa Touré. Anklobila. Issa Touré. Oui. Kabomi Abomi. Mais vous voulez Kabo Francis. Tabarkala. Kabomi? Francis. Francis. Kabo Francis. Ok, Touré, Anklobila, on vous écoute. Bon, on a soutien des transitions. Nous, en Berk, mais manifestation de la République. Ah ouais. Jamabama Bob, parce qu'il s'en bat tout mécanisme. Ok. Quand même, on demande on a vraiment un engagement de main, il y a si transition. Ok. Mais il faut malo. Non. On a si ça m'a libéré là. Ah ouais. Non. Oui, oui. Uh-huh. Oui, Monsieur Touré, il me semble que Gela Donibaka Weli la Kassia. Abaraka Tigre. Allô? Bien. Alors, mauvaise connexion du côté de la France. Bien sûr. 00223 20 24 76 29. Salam alaikum. Allô, oui? Pronto. Ça va bien? Pronto, buongiorno. Buongiorno, come che stai? Bene, bene, come va? Tutto a posto? Sì, appunto, come va? Gracias, gracias. Daba Tunkara ke ambaka misola me sunit le ambaka misola me kwa. Ok, Jondo, iba wele ka bomi. Kabo Italie. Italie, d'accord. Jondo do. Issa Magasa. Magasa, bismillah. Ah? Anglobila. Ambao fo kawali mondo abaka misola me sunit le. Merci bien. Voilà, no bora ya ba fo tradition mo ko ye kwa. Obe traminga uka continue parce que jamado bu ko obe ka jamana la kana obe ka jamado la kana don ambu la batu quoi. Awo. Voilà ukana ino ko quoi. Ok, merci. Voilà sabana mi anga ambassade Roma yano. Oui. Pronto.
Oui, en club là. Donc papier ko ka gelo ka parce que mo ko tama de ko compliqué le quoi. Aka ambassadeur Johnny. Roma ambassadeur. Oui, mais c'est qui? À Togo. Silla. Ah, Silla, ok, d'accord. Voilà, parce que pas de quoi compliqué le ko so be quoi ni mo ko beta no ti information jonjo di mo ko ma quoi. Ok. Gat ni na ko ani wolo sebe ko ani arabe gi ko bo demi ka déplacer mieux que ni terrain no ka information jonjo di mai kanga minke ko ni kana ti ka papier ko nyana bo quoi. D'accord, ok, c'est bon. Bon, et vous voulez pas ôter soro, ôter information jonjo di quoi. Ok, d'accord. Nya famia. Merci bien. 00223 20 24 65 29. Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Monsieur Koulibaly, buongiorno. Buongiorno, signore Daba. Signor, come che sai? Tutti bene? Come stai? Tutto a posto? Ah, sì, gracias. Tutto bene? Tutto bene, oui. Allora, dimmi. Allora. Ngo. Ah. Ça va? Diga che ne? Mais Alatano, ça va très bien. Abdou bien. Aruna Koulibaly. Ah? Aruna Koulibaly. Ah, Ibenge doa. Oh, d'accord. Ni sona benge amakaba. Ibe benin desoro. Allô? Oui? Oui, monsieur Aruna. Ndwebila 5 sur 5. Voilà, ngo sur le cadeau. Ah. Tu la kau. Ayo, base, ok. Kana ina ki benga de ni. Ah. Oui, communicatif. Alors. Aywa. Tabarkala. Foli jananye. Eh ben, c'est super. Ah ouais. Donc, d'abord, il y a des choses comme la benne. Ah bon, d'accord. Bon, surtout la Suisse, ah bon? Bon, Suisse n'est pas police, c'est Ah. J'ai eu l'opportunité encore, Premier ministre du Combien en voiture nationale, Maïga. Ok. Donc, ministre du Combien n'a fait qu'Oumar Diara. Bon, nous, nous avons en Koumana, à Yesnaka, Ben Passema. Ben le cerveau. Donc, nous, on a Koumana téléphone là devant le ministre. Ok. Bon, Nyanga, préparation, il n'y a pas, non? Ah ouais. À quoi Mako, c'est une très bonne idée, surtout dans le diaspora là. Ok. Donc, on va déterminer de que ça, on va faire qu'à après l'hiver. Ok, ok. Sinon, il n'y a pas la tête à l'équipe, à Tokanga. Non, n'est pas. Ah, voilà, donc encore la foule qui a reçu. Ok. Donc, Abdou Touré, il y a une information d'Audi. Ah ouais. À propos, Malion Kamata, Bruxelles, devant le bureau des Nations Unies. Les Nations Unies de Genève, grande en Europe. Ah oui. Vous pouvez dire ma femme. Bien sûr, c'est ça. C'est effectivement à des fois, mais Nations Unies, à Genève, tout à fait. Voilà, Nations Unies de Genève. Donc, on s'en avait en train de préparer. Ok. Donc, on a dit, Malion fait Europe ou bien France fait Europe, dès qu'on a mis sur Genève. Pour essayer de montrer notre solidarité avec la transition au Mali. Merci bien, Aruna Koulibaly. Voilà, on combi pour. Adjaranye. Tchadondma. Tu commences. Non, tu. Hein? Koulibaly, merci bien. Merci. Merci là pour les États-Unis. C'est là-bas, mais. Moussa Bamé. Donc, on peut faire. Merci, mon frère, Koulibaly.
Aïe, non, il a compris. Merci bien. Allez, bye bye. Bien. 00223 20 24 76 29. Salam alaikum. Allô. C'est bon, Dadi. Antle. Allez, t'as là. 00223 20 24 76 29. Salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wa bikaramka daba. Somo de ambala talu. Alhamdulillah Allah kana bastana. Aba jondo. Batu kune tugara Angola. Tugara ma nafa. Alhamdulillah beto gore kon bastala. Ambala talu bismillah batu kune. Allah kana bastana. Aywa angona anga demebe ka se trason mo ko mo vraiment. Ko wala ko bolo me ala. Ya rabbi. Vraiment ma ni maliya de sa bebu deme ayu bebu deme. Ni maliya ta ba ko di tande. Anzenga na opposition mo ko la sa. Awo. Allah anzenga no la vraiment. Donc angona ambe do ga asumuna ka jamaya al biala ko bolo ko barala. Ya rabbi Allah amin. Al biala ka sini kana ma chama dumo. Amin ya rabbi Tunkara. Vraiment OK on de inshallah merci Tunkara. Kwami malien befo Angola merci bien. Merci beaucoup. 00223 20 24 76 29. Salam alaikum. Allô. Allô. Comment ça va pas chez toi? Non, laisse-moi subir cela, je vais régler ton compte. Non, je vais régler ton compte. Ça va, Camara, et à Libreville. Johnny. Camara, est-ce qu'on va dire? Ça va bien, Camara, bismillah. Mba. Bon, d'abord, voilà, transition ka problème ya munye. Am se akuma munga ndoro uka mwamine bayin bila folo ko anto watira. Awo. Bien jamana pembe geleaw bara wardu mba kono fero mba kono kuma kolo mba kono. Awo. Mais adama dembe ni hakili tayoro do. Awo. Allô, oui? Alors, décidément, la connexion, elle est très mauvaise. Alors, certainement, Nama la Jaka Negadrusra ou Icardon, vraiment, Gelabala. 00223. Oui. Voilà, maintenant, ça va, oui. Camara. Camara, oui. Bon, il a pas même Yo. Bon, en tant que candidat, kuma chamana parce que jamana tabolo na mani beka na nyuma de fara. Kosobe. Mais kayjumu nuna tabolo ya sogal ka kalande undo. Awo. Parce que sogele ni politique de kaide kapi. Awo. Wa kera ma kororo jamana kono. Awo. Bo kayjumba fana fe ko kele ne ka sogele ne bo maliona. Awo. Mais uku jija ka ukani mbe bla et puis mo mine ukani mbla. Awo. Mais fenkele me kan torobi mali yere be kuma ne munga ko ka do para election ka. Awo. O te problème yo mais ay sécurité na ti jamana kono daba. Awo. Hadama dembe gila mu ngulu ka bo kono. Awo. Do para election na do election yo intérêt ko were de ulu ka panfero la. Awo. Et puis malon be ni boli ba mu na ko bita joka tegere o tegere fo bati mate. Ananya duskun ke kele do mata na boka jama fara nyonga. Tiens. Nan bera ka ke kele nye jama ti boka fara nyonga. Tout à fait. Mais na jama fara nyonga har ni ma million mugando na duskun te kele nye. Atigné, c'est vrai. Donc fo de bambolo ga dama memu fiye doro. Ande do ki ala ko bere mena jigi mi sara ro ni muna. Ni atimu repto ci jo ko jamana tambolo. Na manjija. Awo. Bo olu kuma ba ndu on jigi mi sa ko sobe. Aywa. Bon, on a nous vraiment ça nous fait un peu de problème d'abord. Ah ouais. Avec un traumatisé parce que si c'est pas parce qu'on dit un yere pays dans un bon avec le vocal ni image ou chama. Ah ouais. Donc quand il y a comme on que là qu'on d'abord. Tout à fait. Anga ni mangamba imbla bombe kera mfio do dore tete do bembula mina do kono no kera ministre na leya ni manga mbora gabon korea. Aywa. Mais mina kele mfio do angoni kala ba bi muni jawra ka ko laba mike iko tisi kulubani sa. Hein? Et pour quelle raison? Allô? D'accord. 00223 20 24 76 29. Doben de Gajula Antle. Allô, Davatugara. Mba.
a dit qu'on doit l'une de même vie quoi effectivement on a remarqué allez-y Koulibaly mba Kamaradjani bora l'une na sa ko nga foli baye abame grand sila foniro abame Alaman Touré awo ani Moussa Sall awo ko nga foli bu abame Arno Suisse ko nga foli baye abame d'abord nam transition ga kuin quoi aha ukanga deme kinyadu ukanga deme aha munu fana bɛ critically manjugu ka lagosili de maɲi sinon critically wajibi de maraba bolo awɔ ni e yɛrɛ de bɛ kɛ tant que critically tɛ yen nɔ ale bolo a bɛɛ de ɲanen bɛ a bɛ ka baara kɛ a bɛɛ ɲanen de don tout à fait voilà donc ka mɔgɔ lakari komi Kandji ninnu ni Arasa ninnu bɛ k'a kɛ cogo min o de maɲi awɔ mɔgɔ ma foyi k'i la a bɛ jamana du mara de la ko e yɛrɛ hɛni yɛrɛ kosɔn e yɛrɛ ka asiga ni ɲɛngoya yɛrɛ n tɛ karisa fɛ e yɛrɛ kosɔn n tɛ fɛ a ka ɲɛ karisa bolo o tɛ se ka bɛn Daba Tunkara o tɛ bɛn jamana kɔnɔ awɔ ala tile fɔ ɲɔgɔn ye critiquer ni obligatoire de marabaa bolo awɔ bon n'a ye ɲuman mun kan an b'o fɔ n'o tɛ fana an b'u critiquer n'u ma baara n'u ma se ka nɔ bɔ côté mun na an b'u critiquer o la maa si tɛ se k'an bali critiquer la maa si tɛ se k'an da bila bɔrɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye o tɛ yen a kɛra surasi fanga ye marifa b'i bolo marifa t'i bolo maa si tɛ se k'an da bila jamana kɔnɔ an bɛɛ ta de ye jamana ye o ye tiɲɛ ye e bilara place na de k'i k'a kɛ n'i dɛsɛra an b'o fɔ an b'i critiquer o la tout à fait normal mais ka mɔgɔ lakari ka nani k'a lakari ɲɛngo yɛrɛ ni asiga ni juguya yɛrɛ kama n tɛ karisa fɛ o tɛ jamana kɔrɔ ni personnel mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ a y'o ɲɛnabɔ a ni ɲɔgɔn cɛ mais a ka n'o don jamana kɔnɔ n'i tɛ karisa fɛ ko maa k'i n'a cɛ a ɲɛnabɔ personnellement a bɛɛ de an ka jamana marali n'an ka jamana ko la an ka foyi t'o la an ye ɲɔgɔn fasa o an ye ɲɔgɔn kɛ cogo foyi tɛ s'an ma awɔ mais kana i sigi ka jamana marabaa buruja k'a nani a ti marché donc ne bɛ mun f'u ye u k'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la yanni transition ka ban dɔrɔn olu bi lafiya donc u fana bi lafiya ɲɛngonti ninnu minnu bɛ kaso la n'a sigi ninnu fana bi lafiya k'u to kaso la ye. merci bien Koulibaly merci bien. Dungu k'a to kaso la u kana bɔ dɛ président mun fɔra président ko kalo saba ka taga bila 3 ans na kalo saba in ka dɔgɔ k'a bila 3 ans d'a ma n'Arasa fana bɔra a ka voyage la u ka Arasa fara kan u ka Kiliman Dembele fara kan fɛn fɛn de bɛ k'u critiquer safo la critiquer kɛ ka buruja k'u nani u k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ bila kaso la sinon hali ne mun yɛrɛ filɛ hali sini n'u ma ɲuman kɛ n b'u critiquer maa tɛ se ka ne balo la voilà u bɛ ne de b'u sara u bɛ ne de ka baara la donc n b'u critiquer n'u y'a ɲuman mun kɛ n b'o fɔ an b'u critiquer maa si tɛ se k'an balo la mais maa si kana maa buruja marabaa buruja k'a nana a ti marché jamana kɔnɔ. merci bien merci Koulibaly merci bien. Ili Baraji allô 00223 20 24 76 29 salam alaikum allô salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah bismillah Jondo ça va bien merci grand Sila oui how are you alhamdulillah Korfendila Sila et à New York ambi ala tani aywa bismillah alhamdulillah bara tanga ko sino bara foi tana aywa tabarakallah ala kana merde way Grand Sila tu es là allô New York Grand Sila tu es là la Sotelma Malitel 00223 20 24 76 29 allô oui allo salam alaikum wa alaikum salam bismillah naam Jondo allo Jondo Daba Tunkara tɛ ngo Jondo Daba do kɛ Jondo 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum allo minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ weleli kɛ Tunkara n'u ye an sɔrɔ nɛgɛjuru la ka ban
u bɛ k'an lamɛn fɛn min na u kana lamɛn o la u bɛ ko datugu wala nɛgɛjuru fana u ka fisa bien sûr bien sûr kuma bɛ taa ni ka segin salamu alaikum allo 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 salamu alaikum wa alaikum salam Antle John Do monsieur Ya Kone ka bɔ Côte d'Ivoire Ya Kone Côte d'Ivoire oui Kone an tulo b'i la bon an bɛ président mɔgɔw fo awɔ u ka baara nin kɔni tiɲɛna an kɔni bɛ jamana kɔfɛ kɔni a kɔni cogoya taabolo kɔni a bɛ k'an diya awɔ donc an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo awɔ waati min kɔni na kɔni an bɛ dugawu ɲini cɛkɔrɔbaw fɛ awɔ u ka dugawu k'an ɲa ko la ko taabolo cogo min na a bɛ se ka k'an sago cogo min na merci bien Yaya daba tiɲɛna an fana b'a fana lamɛnna tiɲɛna a bɛ an hakili jigin an ka jamana na ayiwa basa o diyara n ye a b'a nisɔndiya an sigiyɔrɔ la kosɛbɛ o diyara n ye Ya merci bien aw bɛ Côte d'Ivoire dugu jumɛn na ne bɛ kɛrɛnkɛrɛn n bɛ Korogo a ye bɛ Korogo de merci bien Ya i ni ce merci 00223 20 24 76 29 salam alaikum allo allo Abdou allo allo ayiwa jibi an ka lajɛ hali sɔnna ma u k'a lajɛ tunkara an ye kunɲɔgɔn fila kɛ nin na o kɛla gɛlɛyaba ye arajo yɛrɛ ma sabula émission minnu bɛ kɛ ni nɛgɛjuru ci b'a la a bɛ kɛ sababu ka bisibasa don o siraw la kosɛbɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru la komi a bɛ yen nɔ allo oui allo somɔgɔw ka kɛnɛ merci bien merci jɛka fɔ ka émission u bɛ ka émission min kɛ sisan direct de don wa direct don i bɛ direct de la voilà dufa i tɔgɔ ni jamu b'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ ye Boubacar Berté ne ka wele kɛ ka bɔ Yelimane d'accord Yelimane Boubacar Berté mun bɛ Mali kɔnɔ o tɛ weleli kɛ ni jamukan na awɔ voilà merci minnu bɛ Bamakɔ k'a daminɛ Bamakɔ ka taa Kayi ka taa fo Menaka olu tɛ weleli kɛ jamukan in kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔkan na a dabɔlen bɛ olu de kama ko maa bɛ nɛgɛw la allo wa alaikum salam somɔgɔw ka kɛnɛ tɔgɔ ni jamu b'an wele ka bɔ min ami Adama Bagayoko Adama Bagayoko awɔ Adama i Bagayoko b'an wele ka bɔ min an b'i fo k'i barikada tabarikala i bɛ wele kɛ ka bɔ min ne bɛ weleli kɛ ka bɔ Dumazana ayi Dumazana y'a to an ka kuma ko Adama émission caman de bɛ a bɛ kuma minnu na voilà a ye nin to jamana kɔ kan a ye nin to yen i m'a ye téléphone ma ɲi bi n'a ma a bolo bɔ a kan a ma ɲi a ma ɲi 00223 20 24 76 29 salam alaikum waaleykum salam Ibrahima Daba an tile nba somɔgɔw bɛ di diba da kɛnɛ i burankɛ wa awɔ Saka Fayini Jara burankɛ de don Fatara oui Saka Fayini Jara o burankɛ ye comment vas-tu ça va bien et à Paris n bɛ yan nɔ basi foyi t'a la an bɛ Sankɔrɔ kɔri baasi ye ko bɛ cogo di ko ka fisa ayiwa alhamdulillah an bɛ bɔ ka foli kɛ yo an minnu bɛ kɔfɛ yan nɔ vraiment nisɔndiyalen de don parce que transition a b'a ka taa cogo min na quoi vraiment kelen bɛ ka nisɔndiya kosɛbɛ ayiwa alhamdulillah an bɛ carrière min kɔni da politique mɔgɔ ninnu u k'u bila kɛrɛfɛ parce que olu b'u ka intérêt dɔrɔn de nɔfɛ awɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka jamana an mago tɛ élection na awɔ parce que n'a fɔra bi ko ka élection ka kɛ élection bɛ kɛ Bamakɔ dɔrɔn de awɔ jamana yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ni politique mɔgɔ ninnu minnu bɛ wɔwɔ in na n'u bɛ se ka taa campagne kɛ yen nɔ u tɛ se a tɛ yen fura t'a la donc olu politique mɔgɔ ninnu kɔni u k'u da bɔ an ka jamana kɔ la quoi u dɔw kɛra san 20 nin kɔ an b'u bolo quoi foyi ma kɛ donc an mago t'o la ayiwa filanan min b'o la vidéoman minnu b'an ka jamana kɔnɔ vraiment o kelen bɛ ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ ayiwa u bɛ fɔ information di mɔgɔw ma fanba minnu bɛ kɔfɛ surtout minnu bɛ kɔfɛ a ka jugu a ma fɔ ka dama tɛmɛ awɔ o ye tiɲɛ ye parce que u bɛ formation min di a tilancɛ bɛ ye nkalon de ye awɔ donc o fana fo k'o yɔrɔ in jate parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan jamana mago bɛ basigi la awɔ mun ye kuma ɲɛnama ye minnu ye olu ka fɔ awɔ mais vidéoman ninnu vraiment o kelen bɛ ka mɔgɔw degun awɔ donc vraiment an kɔni bɛ se ka min fɔ pour le moment kɔni transition bɛ cogo min na kɔni a kelen bɛ mɔgɔw bolo sababa ye merci bien burankɛ i ni ce ok foli de don k'an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka bɔ faransi o bɛɛ b'a mɛn 00223 20 24 76 29 allo
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jondo. Silla biba bismillah. Anda ala tanu bismillah bismillah. Alhamdulillah ni bara. Silla 00223 20 24 65 29 Grand Silla New York mi soro folo de antle. Allô. Allô. Allô, salam alaikum. Ambani kle somo. Togman jero. Komba bende gaula. Allô? Allô? Sumo. Wagana. Togman jero babuli kabomi. Bali kanite. Ben babuli kabomi. Abidjan. Kabo Abidjan. Abidjan. Aywa tabaraka bayni. Bismillah. Awo. Bayni. Kanute. Bismillah. Aba Abidjan. Aba. Bafotea. Aywa bismillah anglobila. Ana ba folle da depuis nous dembos minantai sorom. Nale wa numéro de taviga technicien ngale sorom. Malale modwoya. Yo. Voilà. Awa baraka dine kwa tradition ma. Numna wo tu fedra wo mna ko tatu ka pana. Kanute. Ko France je ga wa jamana kono sinan telafia. Kanute wala. Aywa merci bien Kanute. Ya pas temps. Ça passe ou ça casse. Ça passe ou ça casse. Voilà. Ok, merci bien Kanute depuis Abidjan. Million de l'euro la Jumalo non yo blande Merci bien Kanute, merci. Tout voilà. Allez, bien des choses à tous les Maliens d'Abidjan. 00223 20 24 67 29. Sûrement le dernier auditeur. Allô. Allô. Allez, bien des choses à tous les Maliens d'Abidjan. 00223. Allô. Allô, salam alaikum. Allô. Allô. Anga ñoo soro be gela ni malion fo Abidjan ani ni nga ñoo soro be gela ibay bulo yelama amani ñoro en bla pew kama warata antle. Allô. Allô antle. Somo beli. Ama akorbasti. Anda ala telu jondo. Abubakar Dra ka wo gabo Libreville. Alors là, il y a un problème. Kramo de watungora ni malion fo la Abidjan lam yarabi lamni ina fo manawa lamni ali vori ko kam sai idenu titi bugula. Allo salam alaikum. Tawari somo beli. Malik Traoré Guinée Équatoriale. Madou Traoré Guinée Équatoriale. Oui, Madou Traoré. Malik Traoré. Ça va bien, merci. Somo. Albara. Quelle nouvelle? Ah, vraiment, une chose à tout gagner. Aywa, merci bien, Traoré. Une chose à tout gagner. Au Djaranye. Bon, vraiment, il va vraiment mal la cadence. Aywa, passez au Djaranye. Voilà, vraiment, ma belle de foulay. Merci bien, Iniché. Ouais, donc, il a bien fait de nous belle de voir, c'est son carmo, nous belle de vous. Papa Choua. Ah, ouais, on a fait le merci bien. Merci beaucoup, bonne soirée. Abdou, Icardo Kurumine Kassé Chana. Kurumi ni ngase shana kamo de batungara nangwamba ta bakurubala mamunu ye wulili ke ni ya tagala jabe kafo mauka klop ta fangle fe ma chamba jira kafo chamba jo fanga be baramina ubi ademala sabula ame domine na fo bi ma chamba mi ka ayi kafo na ko kala laben abi gele afuka ta fo atuti sabula ni bumo ko bola yoro kaddo malla no yoro mimbe ni kanabi ni barab saka ke kala ta barab saka ke donc chamba mi ka nyini kafo chamba jo fanga ko deme ko seka minyi jamana yere ka kanara sikin na jamana kondana donc do bi ka ajira fana ka fo minyi minelu yi ani wardun ko minelu la ani fenro la ko ka gete mine mineli kana ke o kana ke barata bulu ga nganye sim barabaw manna an klalo la ni jamana be sigi mine ngono wati no ka soro femnu gelema yuru bola kaba ga politique mo munu bala election ke sini ayo gela ka ke sini ngene kuma shikana ululame donc am se ka fo d'une manière générale am se ka muntumo émission kondana ni ay se ka résumer ke odini
Abdou i k'a dɔn kɔrɔfɔ ɲɛna maliyɛn mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛɛ hami ye kelen ye o de ye jamana in ka bɔ nɔgɔ la jamana in i k'a dɔn an hami ye hɛrɛ ni ayiwa kelenya min ye o ka se ka sabati i k'a dɔn o tuma an bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn maa minnu ma se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru la k'a kɛ to ɲini kɛ sabula nɛgɛjuru sira yɛrɛ di man ɲi nin waati in na o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a kun ka di maa minnu ɲɛ fana k'a ɲini n'an n'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ hakɛ to ɲini ni Ala sɔnna don ka ca don wɛrɛ i k'a dɔn an bɛna baro basi o b'a sɔrɔ i k'a dɔn nɛgɛjuru sinsin na ka ɲɛ min ye ayiwa min ye Mamutu Kamara ale y'a daminɛ ale de tun bɛ nɛgɛ la ale wulila k'a sigiyɔrɔ di Jibi ma Buwa Jabate ale b'a nɔ na Abdou Touré Daba Tunkara wa salam